Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no AC 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi tarata limanaw a bɛ bɛn décembre kalo tile 26 ma san 2023 min ye Noël seli ye o kun ye kunungo ye kuma an ma ye kɛnɛ ka kunu o kumana an bɛ dugawu de kɛ an balima chrétienw seli ala ka ja ala ka san caman ala ka o yira an na an balimaw ni an sigilen a ka ladala jɛmukan kɛnɛ kan min ye kunnafoni sɛbɛnw lakali ye o bɛ tali kɛ gafew olu kɔnɔ kuma min ye kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw ka wulikajɔ don o don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen jamana kunnafoni mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan o kumana anw ta ye ka lakale aw ye bamanankan na ni an sigilen o de kɛnɛ kan minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba fana sanfɛ Bamako yan Segu Sikaso Canal Plus sanfɛ 589 min y'an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la page Facebook Joliba TV News ani page YouTube Joliba TV News ani Joliba FM an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn limanaw aw bisimila an bolo falen bɛ bi kosɛbɛ gafew bɔlen bɛ minnu b'an bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ Mali Info min ye l'indépendant ye ale bi yan Nouvel Horizon bi yan le soir de Bamako ale b'an bolo kɔrɔ yan le Challenger bi yan min ye le Rayon ale bi yan ka taa se l'Essor ma limanaw ni fasiridi sɛbɛn ninnu waati ma tan tɛgɛ ma fiyewu an na ninnu bɛɛ lakale aw ye kuma an b'a daminɛ ni min ye o ye Mali Info limanaw fasiridi sɛbɛn in a kumana a y'a jira k'a fɔ ko ayiwa mun ɲɔgɔn faamuyabaliya de bɛ Mali ni Algérie cɛ nin waati in na ayiwa ko kɔni teliyara ɲɔgɔn nɔfɛ dɔgɔkun laban in na kosɛbɛ fasiri y'a ɲɛfɔ cogo min na n'i y'a lajɛ jamana fila in a bɛ n'a fɔ fili bɛ fɛ ka don ko la dɔɔni Mali ni Algérie ɲɔgɔn cɛ sabu ko yɛrɛ taara cogo min na a teliyara ɲɔgɔn kɔ cogo min na fasiri Mali Info b'a ɲɛfɔ cogo min na a ko ayiwa n'i y'a lajɛ ayiwa maaw bɛ ka siran min ɲɛ a laban a bɛ sɔn ka taa wolo o la sabu ko bɛ ka gɛlɛya cogo min na a bɛ ka ɲɔgɔn faamuya bɛ ka don ɲɔgɔn na cogo min na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Bamako ani Alger jamanaw ko Bamako y'a jira k'a fɔ ko a ma jɛn ni fɛn dɔ ye jamanaw ni a y'o jalaki bɛn Algérie jamana kan awa maa minnu jalakilen bɛ k'olu de ye terrorisiw ye n'o ye jatigɛ wale tigilamaw ye jamanaw ko olu ma jatigila wɛrɛ sɔrɔ fo Algérie jamana Algérie dun Mali ko la jamanaw Mali kungo la Algérie tɛ jamanaden ye Mali basigili la Algérie tɛ jamanaden ye Mali bɛnko kuma yɛrɛ n'i y'a fɛn o fɛn fɔ awa n'i ma Algérie tɔgɔ fɔ jamanaw i ma kuma fɔlɔ min yɛrɛ ye n'a kɛ a tɔ la jamanaw fasiri ka ɲɛfɔli la o ye k'a fɔ Algérie ni jamana min yɛrɛ ni u ma bɛn tile tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ye Maroc jamana ye kɔsa in na Maroc jamana ni Mali jamana de ye baara dɔw daminɛ fo ɲɔgɔn welew yɛrɛ daminɛna o ko la ko k'o baaraw sigi sen kan n'o ye Maroc ni Mali jamana ye jamanaw n'i ye jateminɛ kɛ Algérie kaw ka fasiridi sɛbɛn dɔ bɛ yen n'u kama ko Al-Kabar yɔrɔ ale kunnafonidi sira in mana kuma ka ban awa Algérie jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hakilila i b'a jateminɛ k'a fɔ olu ka hakilila de don ko kari tɛmɛnen décembre kalo tile 24 min ye nin kunnafonidi sira in ye jamanaw a mana kuma o kuma fɔ Algérie jamana kɔnɔ kala bɛ turu o kan k'a ko Mali putschistes o tɛ fanga dafirilaw ye wa a ka kuma ye nin ye dɛ jamanaw ko Mali putschistes ko Goyita jamanaw ko bɛ ka tulonkɛ kɛ tasuma de la ko wa ko a bɛ ka fɛɛrɛ kɛ Mali ni Algérie jamanaw k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'i y'a lajɛ ko a bɛ n'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'u tɛgɛ don tasuma de la u tɛ tasuma min dɔn fasiri ka kuma don dɛ jamanaw n'o ye Mali Info ye a ko n'i y'a lajɛ Algérie jamana ko Mali kelenya Mali bɛn n'i ye Algérie sen bɔ a la k'a tɔ b'a dɛn ko nka jamana foyi tɛ ka nin ko in kolokolo ni Maroc tɛ
ko Maroc de bi ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka don Algérie n'a a sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw ka se ka dingɛ se u ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ hakilila jiginna ni kunnafoni sira ye n'o ye Al-Kabari ye Al-Akbari kunnafoni sira don jamanaw min n'a ka kuma minɛnen don bala kosɛbɛ ale de bɛ ka nin kuma fɔ tan a ko kɔsa in na Mali jamana ɲɛmɔgɔw u ye jalaki bin Algérie jamana ɲɛmɔgɔw kan k'a fɔ ko terrorisiw olu lasogoli yɔrɔ kɛra Algérie jamana ye min ye Mali jamana ye u ye jalaki bin Algérie kan o ko la o ma da o ma ka tila ka Algérie ka lasigiden min bɛ Mali la yan k'o wele k'o ɲininka k'o kuma ko mun de bɛ Mali ni Algérie cɛ n'u kɛmɛ ka taa banbanciw olu lasago u ka jamana kɔnɔna la jamanaw n'i y'a lajɛ Al-Akbari ye nin kuma in fɔ ka tila ka i sinsin kuma wɛrɛ kan k'a fɔ ko Algérie ye jamana ye farafinna kɔnɔna la limanaw fanga min b'u ka armée la n'i y'a lajɛ yɛrɛ e ko farafinna o ɲɔgɔn ka dɔgɔ dɛ ko Algérie ye jamana min bɛ yen fana limanaw wa olu ni Russie de ka di kosɛbɛ u ni Russie ka di kosɛbɛ wa ko n'i y'a lajɛ san 1990 waatiw la rébellion kɛlɛ min kɛra ni bamanciw kun joginna olu kun taa furakɛ Tamaracet yɔrɔ o bɛ fɔ Algérie ni Mali dancɛw de la kana se min ye Algérie ani Russie ka ko ma min ye kunnafoni sɛbɛn n'o ye Al-Kabari ye a y'i da don o la a ko Al-Akbar a ko Moscou ni Alger jamanaw ninnu bɛnnen bɛ kosɛbɛ wa ko n'i ye Russie lajɛ bi n'i ko k'a ka jamana ta farafinna ko a bɛ tɛmɛ Algérie kan fiyewu ani Algérie ta k'o sugandi k'o k'a ka teri jamana ye bi in na Mali dun Bamako ni Russie fana Bamako ni Moscou fana gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na limanaw n'i y'a lajɛ Mali bilama a ka finitigiw ka sanayɛlɛ n'i ye Russie fana sen bɔ a la o tɔ b'a dɛn Fasiri ye ɲininkali tɔ min kɛ o yɔrɔ la a ko jateminɛlikɛla caman de y'a jira k'a fɔ jamana fila in Mali ni Algérie ko Bamako ka Alger kɛlɛ Bamako ka nafaba t'a la dɛ BS Jara de ka kuma ye nin limanaw a ye nin bɔ Mali Info kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko l'indépendant limanaw ale kumana alimami min bɛ an fɛ Mali la yan n'u kama ko Imam Mahamudu Diko ale kumana yɔrɔ kɔsa in na tɔgɔ tiɲɛ sugu bɛɛ lajɛlen dara alimami kan n'o ye Imam Mahamudu Diko ye waati min na a fɔra ko a bɛ janfa la a bɛ ka janfa kolokolo k'a to min ye a ye taama min kɛ ka taa Alger n'i ye jateminɛ kɛ Imam Mahamudu Diko a ka kuma kɛra mun ye a ko ale tɛna a ka jamana janfa fiyewu ja dɔ kɔnɔ ja min bɛ yen n'o yera réseaux sociaux kan maaw y'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ Imam Mahamudu Diko a bɔra k'a yɛrɛ jɛya Imam Mahamudu Diko ko n'i y'a lajɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye ale jalaki jamanaw k'a fɔ ko ale taara Algérie ko ka maa minnu bɛ yen n'olu ye bamanci wale tigilamaw rebelles k'olu fana bɛ Algérie olu ni ale bɛ ɲɔgɔn kan yen nɔ ko u ye tɔgɔ tiɲɛ sugu bɛɛ da ale kan Mahamudu Diko kɔni jaabi kɛ a y'a yɛrɛ jɛya indépendant kɔnɔna la bi a ko k'ale tɛna a ka jamana janfa ko n'ale y'a ka jamana janfa ale bɛ mun de sɔrɔ o la a ko ale bɛ taa yɔrɔ jumɛn b'ale la ka tɛmɛ Mali jamana kan a ko ale ye fɛn fɛn sɔrɔ limanaw ala ye fɛn fɛn nɔgɔya ale ye a y'a bɛɛ sɔrɔ Mali de sababu la a tɛna janfa kɔni ta ka Mali sɛgɛrɛ l'indépendant ka kuma ye nin ye limanaw a ko hakilila jiginna min ye Imam Mahamudu Diko ye a ye taama min kɛ ka taa Algérie a y'i da don a kunkun n'a ɲɛɲɛ la a ko ale bɔra Mali la yan a kun taara Dubaï fɔlɔ de Mahamudu Diko de bɛ ka nin ɲɛfɔ tan a ka ja in kɔnɔna la ko a kun taara tile 15 taama dɔ la Dubaï ko o kun ye furakɛli hukumu kɔnɔna ye a ka o taama in de senfɛ ko Algérie jamana ɲɛmɔgɔ ye wele bila a ma k'a fɔ a ɲɛna ko a bɛ fɛ u ka ɲɔgɔn ye n'i y'a lajɛ Mahamudu Diko ko ale ka o taama in na k'a ko ayi k'ale bɛ Dubaï fɔlɔ k'a k'a to a ka segin ka taa Mali la fɔlɔ ayiwa a bɛ n'a fɔ o kuma fɔra a seginna ka na Mali la yan o tilala k'a wele tuguni Algérie faama ninnu k'a fɔ a ɲɛna ko u bɛ fɛ k'a ye a ka segin ka taa o welekan filanan min dara ye jamanaw a y'o de jaabi Mahamudu Diko ka sɔrɔ k'i labɛn o la ka taama minɛ ta k'i kunda Algérie jamana kan a yɛrɛ ka fɔ la
awa ko tato aéroport yɛrɛ la k'u y'a ka passeport minɛ limana tani ka segi yɛrɛ cayara o ko la kosɛbɛ nka o ko tilala ka na laban u y'a ka passeport d'a ma limana a taara min ye Mamudu Diko ye a ko a taali Algérie a ko Algérie jamana a ka kumaw la yɔrɔ ani Abdelmajid Tebboune n'o ye jamanakuntigi ye Algérie jamanakuntigi a n'o ye ɲɔgɔn ye kumaw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ kuma minnu tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ Mamudu Diko y'i da don a bɛɛ lajɛlen la a y'a jira k'a fɔ ko maaw bɛ ka ko in kɛ min ye o tɛ Algérie jamanakuntigi y'ale wele limanaw ka kuma caman sara ale la kuma minnu bɛ yen ni l'indépendant y'a ɲɛfɔ nka yanni ka s'o ma Mamudu Diko ko n'i y'a lajɛ bi bi in na maaw bɛ ka fɛn o fɛn fɔ ale ma maaw bɛ ka jalaki fɛn fɛn bi ale ka bi k'a fɔ ko ale ni rebelle bɛ jɛ la walima ale taara Algérie ale bɛ ka taa janfa ta ka ɲɛsin a ka jamana ma a ko ale ka nafa tɛ nin si la ko maa kelen minnu bɛ yen n'olu ye ale ni IBK bila ɲɔgɔn na wa olu de y'ale su ka Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ na k'o ka fanga dafiri ka tila ka n'a fɔ k'u b'u sigi o IBK kelen ka fanga nɔ na ko ale n'olu ma ɲɛ a la wa o maa kelenw de bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ ta ka ɲɛsin ale ma bi k'ale ni furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw bila ɲɔgɔn na ko a na kɛ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ o sira kelen kan o bɛ ka jalaki fasugu bɛɛ lajɛlen bi ale kan ko ale yɛrɛ ɲɛ tɛ fɛ ka da min ye furanjɛla fanga in kan n'o ye transition ye ko ale y'a faamu k'o ye tubabukan de ye tubabukan don nka ko n'u kun ko ale ɲɛ tɛ fɛ ka da furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kan n'o ye autorités ye k'a bɛ se ka o fana faamu o n'a faamuya cogo don Imam Mamudu Diko ko ale kɔni taara Algérie faama o y'a bisimila kumaw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ko Algérie faama ko a ma ko a bɛ fɛ ka misiri belebeleba dɔ jɔ Mali la yan misiri min ɲɔgɔnna yɛrɛ tɛ farafinna a y'a wele k'o kuma fɔ a ɲɛna ani fana ko jɛkulu dɔ bɛ yen farafinna k'u bɛ fɛ ka Mamudu Diko don o jɛkulu in kɔnɔna la ko u y'o baaraw yɛrɛ daminɛ ka ban a ka ministre d'État ko o bɛ ka o baara in daminɛ ko kuma fana ba filɛ nin min ye Abdelmajid Tebboune ye a ye min fɔ ale Imam Mamudu Diko ka fɔ la nka k'o tɛmɛnen kɔfɛ Imam Mamudu Diko ko maaw ka sabali ko Algérie ni Mali kɔni ye sigiɲɔgɔn jamana de ye ko Algérie yɛrɛ tilebiyanfan jamanaden dɔw bɛ yen o ni Mali jamanaden dɔw fɛn furuw b'u ni ɲɔgɔn cɛ limanaw balimasiraw b'u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn caman de bɛ yen min bɛ nin jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko n'i y'a lajɛ Algérie dancɛ ni Mali dancɛ a frontière kilomètre 1000 ɲɔgɔn na n'a fɔra k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ ko o bɛ n'a fɔ o gɛlɛya kelen ye Algérie ta ye gɛlɛya mana wuli cogo o cogo Mali kɔnɔ Mali dancɛw la a bɛ se Algérie Imam Mamudu Diko ko maaw ka sabali maaw kana kow bila minɛn kɔnɔ minɛn min ni a ma se o ma a ka sɔrɔ k'i kanto tuguni furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni ye ale jalaki jamanaw ka hali ambassadeur yɛrɛ wele k'a bɛ ale yera Algérie min ye Algérie ambassadeur ye k'o wele k'o ɲininka ko cɛ dɔ b'u fɛ yen ko o bɛ fɛ ka o yɛrɛ ɲɛ tɛ fɛ ka da furanjɛla fanga kan ko o yɔrɔ la a bɛ Abdoulaye Diop ta tɔgɔ ma n'o y'an ka ministre des affaires étrangères ye ko a ma ko nka a ye tubabukan ɲuman fɔ ko nka ko a bɛ min fɔ o ko la jamanaw ko yalima an filɛ nin transition min kɔnɔ nin n'o ye furanjɛla fanga ye ko an na se ka to nin kɔnɔ wa Mamudu Diko y'o ɲininkali kɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ko Algérie ambassadeur min bɛ Mali la yan k'o welekun tɛ k'o kɔni ye ka fɔɲɔgɔnkɔ de don jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ ko welekun jumɛn de b'o la Imam Mamudu Diko ka kuma a kɛra nin de ye waati min na a bɔra ka jaabi kɛ jalaki minnu bɛnna a kan a ye nin sɔrɔ l'indépendant de kɔnɔ bi jamanaw aw bonya b'a la n'an bɔra ye limanaw fasiride sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko Nouvel Horizon ale y'a jira k'a fɔ ko juma tɛmɛnen o kɛra juma ye min ma ja bamanciw la limanaw groupe armé terroriste a bɛ n'a fɔ Mali finitigiw ka gosili dɔ kɛra ka ɲɛsin Tezawaten bamanciw kun dagalen bɛ yen nɔ u ka sama senba dɔ bɛ yen nin cɛ in colonel min na ale bolila ka bɔ Mali armée la n'u k'a ma ko Fagaga limanaw colonel Fagaga yɔrɔ Hassan Ag Fagaga tɔgɔ de y'o ye nin tun bɛ Mali armée kɔnɔ limanaw ale bolila ka bɔ Mali armée la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ murutilenjɛkulu olu ka tɔn kɔnɔna la colonel Hassan Ag Fagaga état-major min n'a bɛ coordination des mouvements de l'Azawad ale kɔnɔna la sama senba dɔ ye limanaw k'a binna min ye ni cɛ in ye Algérie frontière la a kɛra décembre kalo tile 22 tɛmɛnen na
min ye kunnafoni ye Nouvelle Horizon a ko a ye kunnafoni sɔrɔ da garantilen min na o y'a jira k'a fɔ ko ayiwa min ye Asani Fagaga ayiwa ko a kɔni a tɛ diɲɛ kɔnɔ bilen sabu Mali armée o ka ayiwa gosili min kɛra limanaw ko o kɛra sababu ye ni hakilila jiginna limanaw san 2006 min ye Asani Ag Fagaga ale de y'i sama ka bɔ Mali armée la ka taa i yɛrɛ sɔrɔ ayiwa bamanciw ka ayiwa jɛkulu kɔnɔna la ayiwa ko gosili min kɛra Algérie ni Mali cɛ o frontière yɔrɔ in na Tesanwatène fan fɛ a nana ye k'a fɔ ko a fure taara ye o bamanci ninnu cɛ la coordination min n'o ye SEMA ni GSIM coordination des mouvements de l'Azawad ani groupe de soutien à l'islam et aux musulmans limanaw a bɛ o jɛkulu de cɛ la min ye cadre stratégique permanent pour la paix et la sécurité et le développement n'o kama ko CSP PSD o jɛrɛjɛkulu in fana limanaw a b'o olu cɛ la wa ko o jɛrɛjɛkulu in yɛrɛ dagalen bɛ Algérie ni Mali cɛ bi limanaw min ye sanni feere fɛn fɛn bɛ yen min bɛ bɔ Algérie ka na Mali kɔnɔ ayiwa CSP k'a bɛ ka garan don o la o kana se ka na don Mali kɔnɔ min ye colonel Ag Fagaga ye ayiwa k'a ale yɛrɛ tun b'o baara in na wa colonel Ag Fagaga limanaw maa min don a tɛgɛ kolen bɛ joli la kosɛbɛ sabu ale kɛra sababu ye Maliden caman k'u bɔnɛ u ni na wa min ye Mali sɔrɔdasiw caman ye nin cɛ in ale kɛra sababu ye k'u bɔnɛ u ni na wa maa min don fana limanaw ale de kɛra maa fɔlɔ ye colonel fɔlɔ minnu sɔrɔla garde nationale la ayiwa ale tun b'o maaw cɛ la ko colonel Ag Fagaga limanaw san 2006 ni bamanci ɲɛkuluba in ayiwa ko a ni Yadi Agali bɛnna ko la o kɔfɛ a bɛna fɔ Yadi Agali yɛrɛ balimakɛ don a ka sɔrɔ ka tugu o la kabi san 1990 limanaw rébellion kɛra min kɛra min ye jɛkulu min n'u kama ko mouvement populaire de libération de l'Azawad MPLA min ye mouvement populaire de l'Azawad MPA awa san 1990 Ag Fagaga ani Yadi Agali ninnu u jɛra ka nin jɛkulu ninnu sigi nka ko waati dɔ nana kɛ u ka hakilaw ma bɛn awa u nana baw fara bɛɛ taara i ka sira fɛ o de la awa san 2012 awa bamanci jɛkulu min wulila n'o ye mouvement national de libération de l'Azawad MNLA ayiwa Ag Fagaga ninnu taara o jɛkulu sigi Mali kɔrɔyan fan fɛ san 2012 min ye Yadi Agali ye o kɔfɛ u ka tila ka fara ɲɔgɔn kan limanaw kɛlɛ min kɛra Tesalit ani Aguelhok n'o kɛra sababu ye ka Mali finitigi caman bɔnɛ a nin na yen nɔ awa ani Kidal awa Ag Fagaga sen yera nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la coordination du mouvement de l'Azawad SEMA awa o jɛkulu in o sama senba don waati min na limanaw k'a fɔra ko MINUSMA ka jamana bila min ye ni Ag Fagaga ye awa u ye o ma se ka dayɔrɔ sɔrɔ u fari la u ka wulikajɔ kɛ ka Mali armée kɛlɛ yɔrɔ Mali armée ma se ka Mali armée lajɔ Mali armée y'u gɛn limanaw ka bɔ Kidal k'u gɛn ka bɔ Aguelhok u ka sɔrɔ ka taa u kun dogo fo Algérie fanfɛlaw la yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Tesanwatène ye a bɛ n'a fɔ u kun dogolen bɛ ye ayiwa min ye an ka finitigiw ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye ayiwa n'o ye radar ye olu de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ limanaw ka taa ye k'a fɔ ko jɛkulu ninnu k'u tun bɛ ka labɛn kɛ Tesanwatène u bɛ fɛ ka awa bamanca wale ta ka ɲɛsin Mali finitigiw ma o de sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔ Mali armée ye gosili dɔ kɛ k'a daminɛ alamisa décembre kalo tile 21 ka dugu jɛ juma décembre kalo tile 22 limanaw ko Ag Fagaga awa Tesanwatène a bɔnɛna a nin na o yɔrɔ kofɔlen de la a yɛrɛ kelen tɛ ko a bɛ se terroriste maa 10 ɲɔgɔnna ma minnu bɛɛ lajɛlen bɔnɛna o nin na nin yɔrɔ kofɔlen na limanaw k'a jira k'a fɔ ko kuma in ko nkalon t'a la min ye CSP groupe terroriste min filɛ n'o ye GATI cadre stratégique permanent CSP PSD olu yɛrɛ ye bataki kɛ k'a fɔ ko Ag Fagaga ye maa ye maa min na a sara k'a to awa kɛlɛ la n'o ye Azawad bɔli bolola o kɛlɛ ye min ye Mahamani Ture limanaw ale de nin fasiri kɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la limanaw n'an bɔra ye fasiriden sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko Soir de Bamako ale kumana a y'a jira k'a fɔ bayangarakaw fɛ yen ko dana ambassade donso 4 ɲɔgɔnna Mali finitigiw ye olu wele k'u ɲininka walima ka wele k'u sigi joona min ye bayangara dugu k'a kɛra daba wuli yen nɔ kɔsa in na groupe d'autodéfense n'o yɛrɛ lakanakulu dana ambassade ye a jala k'a fɔ u ni Mali finitigiw fɔɲɔgɔnkɔ dɔ donna u ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra sababu ye Mali finitigiw ye donso 4 minɛ dana ambassade cɛla k'u wele k'u ɲininka maa minnu welela n'o ye Seydou Nantume Amadou Nantume Ambo Welegem Yusuf Nantume ko jalaki min binnen bɛ u kan a jala k'a fɔ ko u ye Mali finitigiw a bɛna fɔ u bagar'u ma de
u bagaru ma limanaw a fɔ min ma ko agression physique awa ka bagi ma fo ka tila ka ko latɔn i farikolo la awa ko o de tara ka ɲɛsin min ye Mali finitigiw ma ko o y'a sɔrɔ Mali finitigiw bɛ ayiwa mɔmɔni la n'o ye patrouille ye Bayangara ale dugu kɔnɔna la ko a na kɛ Dana ambasagu ni Mali finitigiw u ma se ka bɛn ko la a jarala k'a fɔ ko ninnu ma kofɔli minnu filɛ n'o ye Dana ambasagu donso ninnu ye u minɛnen Mali finitigiw fɛ a yira k'a fɔ ko ayiwa maramafɛnw tun b'u bolo maramafɛn 8 ɲɔgɔnna olu la PM o b'o la PM 6 o b'a la min ye a fɔ min ma ko fusil semi automatique o kelen b'a la jamana min bɛ tali kɛ chargeur n'o ye marifakisɛw ye o 16 o b'a la ka taa se pistolet automatique ma o fana kelen bɛ a la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen minnu minɛna nin ye jamana Mali finitigiw ka mobili dɔ a na kɛ k'o fana gosira dɔ la n'u kama ko Egelu Sayi san 24 ɲɔgɔnna ale yɛrɛ taara ka taa n'a ye Bayangara 3e quartier la a banana dɔɔni ka se ka taa ale furakɛ CCRF la yen nɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna ni maa kofɔlen minnu minɛna ka se k'a dɔn kun jumɛn na u bagara Mali armée ma min ye lakanako hokumu kɔnɔ Jɛnɛmara la fana dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Sindagakaw olu ko olu tɛ lakana kɔnɔ bi dɛ Sindagakaw de bɔra ka sira minɛ ka sira bɛɛ lajɛlen minɛ limanaw Jɛnɛ Carrefour la Sindagakaw y'a jira k'a fɔ ko Moti mara kɔnɔ bi ni lakanabaliya kɔni bɛ yɔrɔ la olu bɛ lakanabaliya kɔnɔ a jala k'a fɔ u ye kari tɛmɛnen décembre kalo tile 24 k'u taara sira bɛɛ lajɛlen minɛ maa tɛ segin maa tɛ tɛmɛ ko ala kelen pewu de b'a dɔn olu bɛ lahala min kɔnɔna la sisan jamanaw i tɛ se ka bɔ Jɛnɛ Carrefour la fiyewu k'a fɔ i b'i kun da dugu dɔ kan ni walijugu tigilamaw ma taa ko latɔ in na walima ka mobiliw jɔ ka maaw minnu bɛ mobili kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen labɔ walima ka maaw bolofɛnw minɛ u na i yɛrɛ kunnajalen jamanaw u ma i bɔnɛ i ni na fasiri de nin filɛ nin an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limana n'an bɔra ye fasiride sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le challenger min ye kunnafoni misɛn damadɔ bɛ challenger kɔnɔ fɔlɔ jamanaw kɔsa in na min ye jamana faamaw ye jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ko u y'a ci jɛrɛjɛkulu in k'a ma ko observatoire des élections le observatoire min filɛ nin ye n'a a ɲɛmɔgɔya bɛ docteur Ibrahima Sango bolo ko jamana ɲɛmɔgɔw ye jɛrɛjɛkulu in ci a cilen min ye avocat kɔrɔ ani ministre kɔrɔ n k'a fɔ avocat don sisan kɛ avocat kɔrɔ tɛ maître Mamadu Ismaila Konate nka ministre kɔrɔ don ale bɔra jamanaw ka ɲɛfɔli kɛ ka hakilila di a ko observatoire min filɛ nin n'a cira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko observatoire k'a bɛna fɔ maaw da bɛ ka minɛ jamanaw maaw da bɛ ka bila bara kɔnɔna la maître Mamadu Ismaila Konate a ka ɲɛfɔli la a ka cikan dɔ min n'a y'o bila a yɛrɛ ka bɔlɔlɔw sanfɛla la maître Mamadu Ismaila Konate a ye sariya ministeriya kɛ an ka jamana kɔnɔ yan a ko Mali gouvernement ye nin hakilila min ta nin ye ka min ye observatoire docteur Ibrahima Sango ka observatoire ci nin cogoya la avocat in a ka ɲɛfɔli la ale min yɛrɛ bɛ hadamadenya hakɛw lafasa kosɛbɛ a ko observatoire cili la yɔrɔ ko olu bɛ kalata ko tako ɲuman de la an ka jamana kɔnɔ u b'o baara de la ko nin bɛna fɔ ka maaw da don bara kɔnɔ k'u daminɛ ko nin tɛ fɛn ye fɛn min na a bɛ jama sago kɛ walima ko nin ye jama ka hakɛ nin y'o dɔ de minɛnen ye tan dɔ fasiri kelen ka kuma la min ye jamanakuntikalata min bɛ k'i kunda an ka jamana kan min ye parti yɛlɛma ye ale ka cɛbɔ o dɔnna ka ban o ye Musa Mara ye Musa Mara ale de sugandira parti yɛlɛma fɛ u ka congrès 4nan sen fɛ ko Musa Mara congressisi minnu bɔra yɔrɔ caman na k'u ye danaya da Musa Mara kan o k'ale ka kɛ yɛlɛma cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata natɔ ninnu na o b'a jira k'a fɔ ni jamanakuntigi kalata kɔni sera yɛlɛma ale ka cɛbɔ ka jamanakuntigiya ɲini o ye Musa Mara ye limanaw ko segukaw fɛ yen fana ko yen maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la n'o ye déplacé u ye maa minnu bɛ yen ni fɛnw bɛ taa di u ma i n'a fɔ balo n'a ɲɔgɔnnaw maa min b'o baara kɛ i b'a sɔrɔ u bɛ taa balo di nka limanaw a tɛ tila cogo la ko bɔ de kɛra nin kalama o kɛra Segu Pelengana jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen kɛnyɛrɛ jɛkulu dɔ k'a ma ko Ayuda in action
ale de bɛ donbolo kɛ kuma bɛɛ ko k'a di Segu déplacé ma pelenkanakaw fɛ yen nka a yera k'a fɔ limanaw n'i ye ko in ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin balo ni nin donbolo ninnu sɔrɔ u caman bɛ gɛlɛya kɔnɔ u bɛ nisɔngoya kɔnɔna la bi kosɛbɛ ka sababu kɛ maa minnu bɛ taa balo ninnu di i b'a sɔrɔ farine misola b'a la tulu b'a la a n'a ɲɔgɔnna caman ani balo wɛrɛw ko i b'a sɔrɔ balo tɔgɔ bɛ sɛbɛn a bɛ fɔ a bɛ di karisa ma a bɛ di karisa ma nka balo mana di ayiwa balo dilaw ma n'u kɔdon ka ban balo bɛ di maa minnu ma k'u k'a di u b'a tila fila ye limanaw tilayɔrɔ kelen u bɛ taa n'o ye tilayɔrɔ kelen u b'o di déplacé ma déplacé kɔni ko k'olu ma nin faamuya ko tila kelen u bɛ taa yɔrɔ jumɛn jamana min kɔnɔ limanaw ko hali su fasiri ka kuma don dɛ hali su ta bibi in na maliyɛn tɛ tamakiya ka maaw ta o kuma de ye nin ye an ye nin min bɔ le challenger kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw fasiri de sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le rayon limanaw le rayon a ko MINUSMA bɛ ka taa ko nka ko a kɛra tiɲɛni ye dɛ limanaw MINUSMA bɛ ka taa san joli baara nka limanaw kana o laban nin cogoya la ma hakɛ min tara MINUSMA fɛ kana Mali kɔnɔ yan nafolo hakɛ min tiɲɛna MINUSMA ko la yan miliyari 1 ani murumuru 2 dolari wari la n'i y'o yɛlɛma CFA la limanaw a bɛ se miliyari 600 ɲɔgɔnna ma o ka bɔ yen nɔ min bɛ tali kɛ MINUSMA mɔgɔw maa minnu tun bɛ baara la a kɔnɔ maa 15,000 o kɛlɛcɛw b'o la ka taa se maa gansanw ma minnu bɛ baara la limanaw ka bɔ yen nɔ ko casque bleu yɛrɛ n'o ye kɛlɛcɛ ninnu ye maa 300 ni maa 10 ɲɔgɔnna olu de tora MINUSMA ka janjo la Mali kɔnɔna la yan maa 707 olu joginna limanaw ko nka jaabi kɛra mun ye fasiri bɛ ka ɲininkali tomi kɛ nin yɔrɔ la ko nin jate laban bɔra juin kalo tile 30 san 2023 tɛmɛnen in na limanaw ko MINUSMA ka nafuradama ni sancɛ malidenw y'a ye k'a fɔ ayiwa MINUSMA kɛra diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara ye min yɛrɛ limanaw n'a ka nafolo min tiɲɛna MINUSMA ko la diɲɛ bolofara ka baara foyi tɛ yen MINUSMA ye nafolo min tiɲɛ ni o tiɲɛna yɔrɔ wɛrɛw la nka k'a ye k'a fɔ limanaw jaabi ma sɔrɔ o la u nana basigi min kama basigi ma sɔrɔ Mali la u nana kɛlɛba min kama kɛlɛba ma se ka kɛ yɔrɔ ko a kɛra gasi ye a kɛra tiɲɛni yɛrɛ de limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye lesɔre ye lesɔre y'a jira k'a fɔ ko états généraux n'o ye sigikafɔba ye min kɛra Mali sifinnakaw tɔgɔ la laɲini 256 ɲɔgɔnna o de bɔra o kɛnɛ kan a laɲini ninnu caman bɛ tali kɛ min bɛ tali kɛ jamanakuntigi ko k'a lajɛ san o san jamanakuntigi ni sifinnakaw ka ɲɔgɔn ye min ye sifinnakaw fana u ka baara ko kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali finitigiw cɛla u b'o ɲini ani jɔyɔrɔ min kan ka di sifinnakaw ma Mali baarako la 100 30 ka taa 40 na limanaw ka bɔ yen nɔ ko Mali sifinnakaw ko olu b'a ɲini ni jamana kɔni n'a bɛ dɛmɛ sugu o sugu fɛ u ka Mali sifinnakaw bila a ko camancɛ la nin kɛra laɲinibaw de ye états généraux de la jeunesse min sigira n'a ɲɛmɔgɔya tun bɛ jamanakuntigi bolo gafe yɛrɛ taara k'a di jamanakuntigi ma colonel Asimi Goyita ye layidu ta laɲini fɛn fɛn kɛra nin ye k'a bɛna don ba la limanaw an n'a bila yan an ye nin sɔrɔ lesɔr kɔnɔ bi ni Ala sɔnna sini gafew mana bɔ an n'a ye kɛnɛ kan k'u lakale aw ye ladira kɔnɔ ni Ala sɔnna an b'aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 InFashion k'aw ye togo ɲɛ InFashion ni aw mago bɛ qualité la